Foli ani waleɲuman dɔn o ye aw kelen n'a bɛɛ lajɛlen ta ye aw minnu sɔgɔlen don Mali kunnafoni na ni wagati in na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bi ye juma ye desanburu kalo tile 19 san 2025 Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw a y'aw bisimila aw ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. An ka bi kunnafoniya gale o bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre général de division Abdoulaye Maiga kunun ko desanburu kalo tile 18 ale wulila ni k'i kunda Tɔnbukutu ka olu kan a tagakun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye biennale artistique culturel mun ni a bolodalen don Tɔnbukutu ka olu fɛ nɔ yaasa ka to o baara olu kolonbo kari kɛnɛ mun kan an ka jamana premier ministre a ye kuma ta a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye seko ale ni dɔnko o jɔyɔrɔ ka bon an ka jamana o kɔnɔna na kosɛbɛ o de hukumu kɔnɔna na an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ye san 2025 ta ni ka kɛ seko ale ni dɔnko tigilamaw olu ka san ye kɛnɛ mun kan an ka jamana seko ni dɔnko ministre Mamu Dafe ale tun bɛ yen fo ka taa se an ka jamana gouverneur caman ma an bɛ wagati min na ko sisan Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna na an ka jamana région kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ka maa bɛ Tɔnbukutu ka olu fɛ nɔ seko ale ni dɔnko binna kun kan. Maliyɛnden maa 150 bɔɲɔnko olu kɔni gɛnna ka bɔ Algérie ale ni Tunisie jamana ale kɔnɔna na n'a bɛ f'o ma ko rapatriement ni baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen waliyara araba tɛmɛnen desanburu kalo tile 17 san 2025 wagati min na ni maa kofɔta ninnu kɔni bɛ bisimila an ka jamana faaba pankuru jigiso la ni o ye aéroport Modibo Keyita ye u bisimila la an ka minisiriso fɛ mun ka baara ɲɛsin bɛ maliyɛnden minnu sigilen bɛ an ka jamana kɔkandenw ka koɲɛ ɲɛnɛbɔli ma Musa Aga Atayɛrɛ wagati min na a ye ni maa kofɔta ninnu bisimila a ye jigisigi kuma caman f'u ye. An ka jamana finitigilakaw ka kiiriso mun ka baara ɲɛsin bɛ an ka jamana finitigilakaw ka kiiri koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma n'a bɛ f'o ma ko tribunal militaire olu kɔni ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko maa 11 mun ni olu kɔni tun b'a fɛ ka dankari kɛ an ka jamana ɲɛma général d'armée Assimi Goïta ale ka fanga la wagati tɛmɛnen olu la k'u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli dabɔ ni maa kofɔta ninnu yɛrɛ kɔni kan an bɛ wagati min na ko sisan ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na yaasa fɛn min ye jalaki min ni a bilen bɛ ni maa kofɔta ninnu kan u ka kiiri bɛ se ka tigɛ don n'a nataw la cogoya mun na. Ni dɔgɔkun daminɛ in na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tajiko gɛlɛya dɔɔni o kɔni tun bɛ fɛ ka don an ka jamana faaba ale kɔnɔna na mun yɛrɛ kɛra sababu ye fɛn min ye Bubu Mabel ale kɔni bɔra ka bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ ni ka kuma a y'a yira k'a fɔ ko maa dɔw kɔni ka laɲini tɛ foyi ye tajiko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ka sinsin an ka jamana kɔnɔ mun ni jatigɛwale tigilamaw yɛrɛ ka laɲini tɛ kelen ye o de hukumu kɔnɔna na Bubu Mabel a kɔni bɔra k'a fɔ ko fɛn min ye maa dɔw kɔni yɛrɛ bɛ yen minnu yɛrɛ kɔni b'a la ka gɛlɛya kɔni sugu bɛɛ lajɛlen ta walasa tajiko gɛlɛya mun ni a bɛ an ka jamana kɔnɔ a kana se ka ban cogoya mun na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛn ni ka Bubu Mabel ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn tajiko gɛlɛya mun ni a bɛ an ka jamana kɔnɔ ale kan. Ko Mali ɲɛmɔgɔw ɲɛna transition ɲɛmɔgɔw ɲɛna essence ko in ne y'a tɛ ka ban dɔwɛrɛ tɛ o terrorisme ko tɛ bilen dɛ. Jumɛn de don? Non a kɛra affaire économique yɛrɛ de san billahi terrorisme foyi tɛ Sida ni ɲama. Affaire économique c'est devenu un business maintenant. Terrorisme foyi tɛ parce que hali terrorisme ku bɛ marifa bila dɔwɛrɛ ta marifa ta ku yɛrɛ kɛ terrorisme attaque fɛn kɛra kɔsa in na a bɛɛ kun ye zomisɛnninw ye a bɛɛ ye mɔgɔ wɛrɛw sarali hali u taara Sudani min attaqué nin u taara pinɛ u sɔrɔ pinɛ bɔ la Sudani langolo donc zon yɛrɛ bɛ ka don baara in na jɔn b'u kɔkɔrɔ jɔn de b'u kɔkɔrɔ voilà ɲininkali bɛ yen de jɔn de b'u kɔkɔrɔ donc aw kana ko ta bɛɛ kun bɛ k'i dogo terrorisme de kɔfɛ Bina Jara dɔn ta Bina Jara bɔ ta nkalon don bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na ko bi Mali yɛrɛ faama jugu dɔw de bɛ ko in na wa mɔgɔw ye wari de sɔrɔ ko in na wa ko in kɛra wari ɲini da de parce que dɔw bɛ ka Sudani détourner ka taa di Chinois ma kungo kɔnɔ ni Sudani kelen attaqué yɔrɔ min na dɔw b'a kɛ 3 ye fɛn caman bɛ ko in kɔrɔ dɛ État ka wuli k'i jɔ État ka sanction ta. An bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso araba tɛmɛnen desanburu kalo tile 17 Nigéria jamana ka minisiri mun ka baara ɲɛsin bɛ Nigéria jamana ale ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnɛbɔli ma o wulila ni ka taa Burkina Faso jamana ale kɔnɔna na a tagakun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye fɛn min ye Nigéria finitigilakaw ka pankuru mun ni a donna Burkina Faso jamana kɔnɔ ka sɔrɔ yamaruya ma di a ma
ni minisiri kofɔta in kɔni wulila ni ka taa Burkina Faso jamana kɔnɔ yaasa ka taa yafadili kɛ Burkina Faso marabaaw olu fɛ. An bɛ taa Benin jamana ale kɔnɔna na. Ni y'a dɔgɔkun 2 o bɔɲɔngo ye fɛn min ye Benin finitigilaka dɔw kɔni wulila k'u bɛ dankari kɛ u ka jamana ɲɛma Patrice Talon ale ka fanga la. Fanga dafiri mun yɛrɛ ni a ma se ka sen sɔrɔ. O de hukumu kɔnɔna na fanga dafirilaw ka ɲɛma ni o ye Pascal Tingiri. An bɛ wagati min na ko sisan ale kɔni yɔrɔ ma se ka dɔn Benin jamana ale fɛ. Nka ŋunuŋunukan olu kɔni b'a la ka cari bɔlɔlɔsiraw ale ni jabaraniw fɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Pascal Tingiri k'an bɛ wagati min na ko sisan ko yala k'esike k'a tɛ fɛn min ye Niger jamana ale kɔnɔna na wa. Mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw ni de bɛ dansigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan.